Ani su, Nefti jabarani filɛbaw, a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan. Bi dɔnkibaru bakurubaw la, an bɛna kuma lakɔkɔli dɔ tara ka ɲɛsin an ka jamana muso cɛsirilenw ma, ni o ye entrepreneurw ye, walasa u bɛ se ka u bololafɛnw feere Kanada jamana kan cogoya min na. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen, ekɔliso kura kɔni, ale baaraw kurunbonkarila bi an fɛ yan, min kɔni bɛna ɲɛsin cybercriminalité ale kɛlɛli ma, ni o ye ka namara kɛ bɔlɔlɔw sira fɛ ni ka maaw bololafɛnw bɔsi u la, walasa ka se ka dan sigi o la. Ninnu de ye bi dɔnkibaru bakurubaw ye. Dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara min kan, sɔɔni an bɛna a bɛɛ lajɛlen walawala aw ye. A y'aw suwalen to an na. Bi ye tɛnɛ ye, janvier kalo tile 11, 2021. A y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan. I n'a fɔ n da lamagara la bakurubaw la cogoya min na, Kanadakaw olu kɔni ye lakɔkɔli dɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana muso cɛsirilenw ma, ni o ye entrepreneurw ye, walasa u bɛ se ka taa u bololafɛnw feere Kanada jamana kan cogoya min na. A kɛra AGETIC jabala la. A kɛra sira min fɛ, o ye visio conférence ye, ni o ye k'i to yɔrɔ jan ni ka mansinw kalanso ɲɔgɔn na ni ka kuma ɲɔgɔn fɛ, aw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ɲaŋɛ ani ɲaŋɛ. A kɛra walasa an ka maa kofɔlen ninnu bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna na cogoya min na. Aminata Daɲɔ ani a ka baraminɛ kalanden Kajatu Sila, olu tun bɛ a kɛnɛ kan, fo ka taa se u ka jatala Bakari Kone ma. U y'an sɔrɔ min na, an k'o rɔjɛ. Musow ni denmisɛnninw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ kɛnyɛrɛye baaraw la, sango bololabaaraw ni bayɛlɛmali baaraw, olu n'u ɲɔgɔnna wɛrɛw, walasa ka se ka dɛmɛ don musow ma ani ka dɔ fara u ka dɔnniya kan u ka baaraw kɔnɔna la. API ni ONU Femmes ale ni u dɛmɛbaajɛkulu, u jɛra ka nin kalanbolo in sigi, min bɛna kɛ sababu ye an ka jamana baarafɛnw bɛ se ka se Kanada jamana kan cogo min na. N'i y'an ka jamana in ta, fɛn fɛn bi fɛnw nafa bɔ, fɛn fɛn cɛsirilen don an ka jamana yiriwali kow la, i b'a sɔrɔ musow jɔyɔrɔba de b'a la. Komi aw bɛɛ b'a kalama fɛnɛ, banajugu min nana nin ye, a y'an ka sɔrɔ yiriwali, a y'a degun kosɛbɛ. Donc gouvernement, komi ko mana kɛ cogo o cogo, ale kan ka wuli k'u jɔ. Donc a n'a a partenaire ONU Femmes, foli kɛrɛnkɛrɛn kan ka kɛ yan an ka ambassadrice min bɛ Canada. Ale ye wulikajɔ caman kɛ nin ko in na, ka fara APEX Mali kan, ka fara API Mali kan. Komi aw yɛrɛ b'a dɔn, APEX Mali, Mali bɛ fɛn o fɛn dilan yaasa k'o lakodɔn kɛnɛ ma, an ka baara y'o ye. Comme API Mali, ale ka baara ye yaasa diɲɛ mɔgɔbatigiw bɛ se ka na cogo min n'u ka nafolo ye, ka n'o don ko la yan nɔ, minnu bɛ se ka kɛ usine kow ye, minnu bɛ se ka kɛ entreprise dayɛlɛw ye. Donc ninnu de farala ɲɔgɔn kan ka nin projet in sigi sen kan, yaasa ka musow dɛmɛ u bɛ se ka feere kɛ Canada cogo min. N bɛ n sinsin nin yɔrɔ in kan. Laɲini ye, muso fɛn fɛn bɛ cɛsiri la, n'u bi fɛnw bayɛlɛma, n'u bi baara suguya wɛrɛw kɛ, n'a bɛ f'o ma ko o fɛn bɔra Mali la, laɲini ye de o fɛnw bɛ se ka feere Canada sugu la cogo min. Bawo sugu ye yɔrɔ dɔ ye, a b'i n'a fɔ kɛlɛ de bɛ yen. E ka feerefɛn b'i bolo, ne ta bɛ n bolo. E bɛ fɛ i ta ka san, ne bɛ fɛ n ta ka san. An ka fɛɛrɛ n'an ka daliluw de b'an bɔ ɲɔgɔn na, ani an ka feerefɛnw ɲɛ. Donc laɲini ye feerefɛnw ɲɛ fɔlɔ, ani ka fɛɛrɛ ni daliluw tigɛ yaasa i bɛ se k'i ka feere kɛ cogo min. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ kɛnyɛrɛye baarakɛla musomanw kan ka porozɛw monter an ka jamana kɔnɔ. Nin wagati in na, an bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ, muso entrepreneur bɛ ka cɛsiri caman kɛ walasa ka se ka nafa bɔ u ka baara, u ka baara, u ka kɛnyɛrɛye baara ninnu na. Mais gɛlɛyaw b'a senkɔrɔ halisa. O de kama Women Business Center créera i n'a fɔ service wɛrɛw jamana kɔnɔ, pour que ka se ka halisa muso ninnu dɛmɛ k'u tɔpɔtɔ, walasa u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ, olu bɛ se ka solution bɛ se ka sɔrɔ la cogoya min na. An ka dɛmɛ bɛ se muso ninnu ma, a fɔlɔ ye kunnafoni, ka d'a kan n'i wulila k'i bɛ baara kɛ i yɛrɛ ye, entreprise yɛrɛ bɛ créer cogo di, i b'a sɔrɔ caman tɛ o kalama. Papier jumɛn bɛ kɛ ka créer, i b'a sɔrɔ o tɛ o kalama. N mago bɛ juru la, n b'a sɔrɔ min, caman tɛ o kalama. Donc déjà ka kunnafoni di musow ma entrepreneuriat baara kan, an b'o kɛ. A filanan ye fana ye, i b'a dɔn baara tɛ taga nafoloko kɔ. Se tɛ bɛɛ ye. I ka baara daminɛ la, i mago bɛ fɛn o fɛn min na k'a bɛɛ san, donc diyagoya i kan ka taga juru ɲini na. Donc kuma dɔw la, garantie minnu bɛ ɲini muso ninnu fɛ, a se tɛ u ye. Donc an bɛ fɛɛrɛ kɛ fana u ni mɔgɔ minnu bɛ se k'u ka projet ninnu financer, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni garantie bɔ ye, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni fɛn wɛrɛ ɲininiw fɛ min se t'u ye. Anw bɛ u ni olu bila contact la. Nin lakɔkɔlikala in mun bɛna kɛ dɔgɔkun 2 kɔnɔna la, a ɲɛsilen don fɔlɔ maa 30 de ma, olu minnu bɛna tila tuguni ka maa 200 wɛrɛ kalan a baaraw la. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen, kalanso kura dɔ kɔni baaraw kurunbonkarili kɛra bi wulada in na Hôtel Millennium na. O tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ wele ko Hitech. U ka baara bɛna ɲɛsin min ma, o tɛ dɔwɛrɛ ye maaw bɛ ŋanamuŋanamu min kɛ bɔlɔlɔw siraw fɛ ni ka maaw bololafɛnw bɔsi u la ani ka dankari u la, ni an k'o ma cybercriminalité. Olu taara o kalan de kɛ Lameriki jamana kɔnɔna na ni ka na kalanso dayɛlɛ an fɛ yan, walasa u bɛ se k'an ka jamanadenw kalan o baaraw ninnu na, ka se ka maaw kɔni tanga ka bɔ ni janfanci ninnu ka baara kɔlɔlɔw ma cogoya min na. U bɛna kalan wɛrɛw kɛ u ka kalanso in kofɔlen in kɔnɔna na. An ka kibaruya ɲinina Umaru Tarawele, ale tun bɛ yen walasa an ka ko tɔ faamuya. A ye min sɔrɔ, an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. Munna Hitech Mali la? Parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ denmisɛnninw, n'u taara ekɔli la, u b'u u kalan fɛn caman na, u mago tɛna se fɛn min ma baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna la. Donc an ka ŋaniya de ye ka dɔnni d'u ma. Mali entreprise mago bɛ dɔnni min yɛrɛ la, o dɔnni min de ye u bɛ baara kɛ ni fɛn minnu ye, n'o ye ordinateur ye, k'o lakanda, k'u kisi bɔnɛ ko o baarakɛminɛn ninnu sɔrɔ, o bɛ lakisi cogo min. An b'u u dɛmɛ o de la, k'o dɔnni d'u ma. O kɔfɛ, n'u taara baara ɲini na, u bɛ baara sɔrɔ joona. U ka dɔnni nin b'u nafa, sabula a bɛ kɛ fɛn ye min b'u ka baara sɔrɔ nɔgɔya, wa baarakɛyɔrɔw fana mago bɛ o dɔnni nin na. Donc o sen fɛ, bɛɛ bɛ tɔnɔ sɔrɔ, entreprise bɛ tɔnɔ sɔrɔ, denmisɛnnin minnu ye kalan kɛ fana, olu fana bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la. A bɛna dayɛlɛ Bako Jikɔrɔni Golf la. Kalanso nin yɛrɛ ɲɛsinnen don misiri dɔ ma, o misiri tɔgɔ Wami, bɛɛ b'a dɔn. Fɛn min ye a sɔngɔ ko ye, ni Ala sɔnna a ma, sini an bɛna maaw ladɔnniya o la. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen, an ka jamana kɔnɔ, feerefɛn bɛɛ lajɛlen n'a waati don. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, nin nɛnɛ waati in na, minnu bɛ fini feere, olu bɛ t'u doni jakɛtiw ani pulovɛriw la walasa ka nin waati ninnu kɔni kɛ ni ka jagow kɛ ka fɛn sɔrɔ a la. Nka i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na, ɲinɛ nɛnɛ ale ma don ten kosɛbɛ. A ko bɛ cogo di u bolo sanni feere nasira fɛ? An ka kibaruya ɲinina Aminata Daɲɔ ani Kajatu Sila, fo ka taa se Bakari Kone ma, u ye min sɔrɔ, an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Ɲinɛ pull-over ma marché ɲinɛ, ka sababu kɛ nɛnɛ ma bɔ ɲinɛ facilement. Ɲinɛ nɛnɛ pisi pasala ka bɔ. Ni nɛnɛ pisi pasala ka bɔ, i n'a fɔ kuma dɔ la, i b'a sɔrɔ don dɔ la nɛnɛ bɛ bali ka bɔ, kuma dɔ la funteni bɛ tila ka continuer. Bon, nɛnɛ ma tilen ka bɔ direct la wa. N'a tilenna ka bɔ direct, i b'a sɔrɔ nɛnɛminɛfini bɛ marché o de la. Mais n'a ma tilen ka bɔ dɔrɔn, mɔgɔw bɛ nɛnɛminɛfini san kelen kelen. Donc o kama nɛnɛminɛfini ɲinɛ a ma marché. Bon, pull-over tɛ sugu la kosɛbɛ, ka sababu kɛ bɛɛ siralen don a ɲɛ, parce que ni a tola i bolo, ni nɛnɛ banna k'a to i bolo dɔrɔn, i mako bɛ sa, parce que ni i bɛ ka baara kɛ ni maɲuman dɔ wari ye. Bon, ni i y'a ta ka dama tɛmɛ cogoya fasugu dɔ la, ni nɛnɛ nana bali ka ban k'a to i bolo, i ka wari bulokolen bɛ to yen fo san wɛrɛ. Bɔ ni wari wɛrɛ tɛ mɔgɔ min bolo ka baara kɛ, i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ gɛlɛya ye. Donc i bɛ san kuru kara bɛɛ kɛ turuki tɔrɔ la fo san wɛrɛ sa. Ani samiya kɔnɔna na, mɔgɔ kelen kelen minnu b'a san, fo n'i y'a kelen kelen feere olu ma dɔɔni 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 dɔɔni. Bon, i dun b'a feere, b'a wari bɛɛ dun. A tɛ se ka kɛ ka minɛ, a tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka minɛ wari sara tuguni wa. Donc o la bɛɛ bɛ siran a ɲɛ. Bon, ɲinan pull-over ko ni jakɛti ko, bon, dɔɔni dɔɔni de don, parce que a sugu cuncunna quoi. Don dɔ la sugu bɛ ja, don dɔ la a tɛ ja, don dɔ la yɛrɛ i bɛ na i tɛ da tigɛ jakɛti la yɛrɛ. Komi an ka baara y'a bɛɛ de ye, an bɛ a feere san kalo 12, minnu bɛ taa hiji la ani minnu bɛ taa vacances la. Bon, ɲinan coronavirus ko yɛrɛ nana don o fana na quoi. Bon, nɛnɛ, o y'an ka traite yɛrɛ de ye. Nin wagati yɛrɛ de la, an fɛ yan nɔ, yuguyugu bɛ marché kosɛbɛ. Mɔgɔ caman bɛ na an fɛ yan nɔ, u bɛna pull-over ni jakɛti ninnu san. Hali caman bɛ yen, voyage kɛla ninnu minnu fana bɛ yen nɔ, n'u bɛ taa Europe ninnu, olu bɛna pull-over san an bolo yan nɔ, a denmisɛnnin ta n'a maakɔrɔba ta ninnu. Donc n'u bɛ voyage ka taa Europe, yen nɛnɛ fanga fana ka bon ni yan ta ye kosɛbɛ. Donc u bɛna san an bolo yan nɔ. A bɛ marché yɛrɛ yɛrɛ de an bolo sisan nin wagati in na. Nin yɛrɛ de y'an yuguyugu feerelaw ka traite wagati ye. Aa, pull-over kɔni, san o san an bɛ pull-over bara, pull-over tagara, mais ɲinan pull-over ma taga dɛ. Awɔ, nɛnɛ bɛrɛ ma bɔ ten. An yɛrɛ ka Ala deli tɛ nɛnɛ ka bɔ ɲinan, bari an bɛ yɔrɔ min na nin ye, banaw b'an fɛ yen sisan. Nin ye Ala yɛrɛ ka baara de ye, sinon san o san nɛnɛ bɛ bɔ, mais ɲinan nɛnɛ ma bɔ ten. An kɔni bɛ Ala tanu, an b'an yɛrɛ kalifa waliju belebele ninnu na. Halisa mɔgɔ ɲumanw bɛ jamana kɔnɔ, bana nɛnɛ tɛ juguya ta, sinon an ka jamana ye jamana min ye, bana in b'an fɛ yan, mais k'a fɔ ko tubabu bara n'an ta tɛ kelen ye. Mais ɲinan ta in kɔni, an b'Ala tanu, nɛnɛ ɲɛnama tɛ yan. Pulɔvɛri kɔni a b'an bolo, a ma san, an y'a siri k'a da. An yɛrɛ ka laɲini t'o ye, an yɛrɛ ye denmisɛnnin t'o ye. An kɔni si bɛ yɔrɔ min na min, an ye dɔ kɛ, mais denmisɛnnin minnu b'an kɔ, an bɛ deli Ala ka si kuntalajan d'u ma. Aa, an bɛ yɔrɔ min na sisan, an ma ɲɛ foyi dɔn yuguyugu pulɔvɛri ko la. Tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye, sabula san tɔw la, an tun bɛ yuguyugu feere cogoya min na, nɛnɛ yɛrɛ tɛ ka bɔ Mali la sisan, kuma tɛ k'an bɛ yuguyugu feere ten. Don o don, an tun bɛ pulɔvɛri bali fila ni sabaw ci, mais ɲinan y'a san damadɔ ye, bali kelen yɛrɛ, n'i y'o ci, yanni i k'o feere k'o ban, i bɛ se ka 15 jours k'o kan k'a sɔrɔ o ma san. Donc a bɛ taga kelen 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 kelen, bari a mana kɛ cogo o cogo, ɲininkalikɛla kelen kelenninw bɛ na, an b'a bila o kama. Sinon nɛnɛ yɛrɛ bɛ don a la ka ban, ne tɛ sɔn a ma. Ɲinan gɛlɛyara ni san bɛɛ ye. Ɲinan ta yɛrɛ kuma tɛ kɛ, san o san bɛ gɛlɛya, mais ɲinan ta juguyara n'a fan bɛɛ. Yan ye woro sugu de ye. Dɔw b'a fɔ a ma ko woro kuru, dɔw b'a fɔ a ma ko woro sugu. Anw baara ye yuguyugu feere de ye. An b'a balɔnw feere, an b'a a pase extension, an b'olu fɛnɛ feere. Mais an bɛ waati min na sisan, ɲinan an tun hakili bɛ ko nɛnɛ bi bɔ, nɛnɛ commencera, mais a tilala ka jɔ dɔɔni, parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan, degun dɔɔni b'an kan, parce que nɛnɛminan caman de b'an bolo. San o san ni nɛnɛ bɛ bɔ, an bɛ nɛnɛminɛnw ta, parce que yuguyugu ye fɛn dɔ ye, a bɛɛ n'a waati de don. Funteni ta n'o sera, an bɛ baara kɛ ni funteni fini ye. Nɛnɛ waati fɛnɛ sera, an bɛ baara kɛ n'o ye. Samiya yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na, an bɛ se ka nɛnɛ fini fɛnɛ feere. Mais an bɛ waati min na sisan, an bɛ nɛnɛ de la, mais an bɛ yɔrɔ min na, nɛnɛ tigɛra, parce que mɔgɔw tɛ ka na nɛnɛ fini san. Donc nɛnɛ minan minnu b'an bolo, f'an k'olu bila stop la fo san wɛrɛ. Donc o de gɛlɛya dɔɔni b'an kan sa. Sugu ka suma dɔɔni, mais yuguyugu ye fɛn dɔ ye, a bɛ san, parce que yugu mana gɛlɛya cogo cogo, ani jago dɔ tɛ. Ni sanni gɛlɛyara cogo cogo, yuguyugu jago ani jago wɛrɛ tɛ kelen ye, parce que a mana kɛ cogo cogo, mɔgɔw bɛ na. Mais san tɔw la, mɔgɔw tun bɛ na cogo min na, dɔ de bɔra a la. An bɛ Ala deli hali bi, Ala ka mɔgɔw na, u ka na sanni kɛ. Minɛn kɔni bɛ yan, minɛn ɲumanbaw de bɛ woro sugu kɔnɔ yan. I mago tɛ jɔ minɛn foyi la k'i tɛ mun sɔrɔ. Cɛw ta b'a la, muso taw b'a la, denmisɛnnin taw b'a la, hali den mun wolola bi, o ta b'a la. Mais yan kɔni, tiɲɛ na, n'i donna yan, i bɛ den fɛɛrɛ bɔ sa, minɛn modèle bɛɛ bɛ yan. Mais an bɛ yɔrɔ min na, kiliyanw ka suma dɔɔni. An b'a ɲini kiliyanw fɛ, u ka don, u ka na sanni kɛ. Bon, minɛn bɛ yan, minɛn ɲumanw bɛ yan, a bɛɛ n'a prix don. U ka na, u ka na, parce que an fɛnɛ sigilen bɛ yan jama de kama, an sigilen bɛ yan kiliyanw de kama, kiliyanw bɛ se ka na sanni kɛ cogo min na. Bon, an b'a ɲini kiliyanw fɛ, u ka bɔ, u ka na sanni kɛ. Minɛn bɛ yan, minɛn ɲumanw bɛ yan. Bon, da bɛɛ b'a la. N'u kɔni nana, u n'an tɛ tiɲɛ, parce que an yɛrɛ bɛ an sigilen b'olu de kama. Ni kibaruya ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan, an ye dɔw salo k'u fara ɲɔgɔn kan, an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. A y'aw bisimila kɔkan kibaruyaw kan. An b'a daminɛ Burukina Faso. U ka jamana ɲɛmaa sigilen kɔ a sigiyɔrɔ la, ni o ye jamana ɲɛmaaya ye, a ye gouvernement kura kɔni sigi sen kan, min kɔnɔna na maa 25 b'a la ani délégué 7. Maa 12, olu bɔra gouvernement kɔnɔna na. Maa 14 kura, olu kɔni donna gouvernement in kɔnɔna na. Zéphirin Diabré, ni ale ye fanga sinamatɔnw ka maa ɲɛmaaba ye, ale fana donna gouvernement kura in kɔnɔna na. U ka jamana ɲɛmaa Roch Marc Christian Kaboré, a tun ye layidu min ta, ni o ye ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni sen don jamanajɔ la, a ye o kɔni tiimɛ ni nin waleya in kɛli ye. An b'an kunda Santarafiriki jamana kan. Dɔgɔkun tɛmɛnen, marifatajɛkulu min bɛ wele ko Anti Balaka ani 3R, u ye wulikajɔ sabati k'u ka dugu dɔ da don, ni a bɛ wele ko Bouar, ni an'u ka jamana faaba Bangui tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 450 bɔɲɔgɔnko kan. U tilala ka Santarafiriki jamana kɛlɛcɛw dagayɔrɔ fana da don sibiri tɛmɛnen, fo ka taa se diɲɛ tɔnba Nations Unies o kɛlɛcɛw fana ma, u ɲɛsinna olu fana ma. Nka u ka nin wulikajɔ ninnu si ma sira sɔrɔ. O kɔni kɛra jatigɛba ye jamanadenw ma. A yɔrɔ sigibaaw caman bolila ka taa si u kunfɛ, dɔw taara fo ka taa u ɲɛmadogo egiliziw kɔnɔna na. An bɛ bi kɔkan kibaruyaw kuncɛ ni Lameriki jamana o kunkanko kibaruyaw ye. Donald Trump ale kɔni ye dantigɛli min kɛ janvier kalo tile 10 k'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ rebelle minnu n'u b'u wele ko les Houthis n'a bɛ bɔ Yémen jamana kan, ko olu kɔni bɛ bila jatigɛwale kɛbagaw olu kɔni ka sɛbɛn kan ni u b'o wele ko liste noire. Nin kɔrɔfɔ in kɔni ma bɛn nin maa kofɔlenw ma. U y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni bɛna taasirali kɔni boloda, ko maa si tɛ jatigɛwale in kɔni duguma, ko Ameriki jamana ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la Donald Trump ani a cakɛɲɔgɔnw, k'olu de kɛn bɛ ka jatigɛwale in kɔni kɔkɔrɔma don diɲɛ bunakun kan, k'u b'a la ka wale min kɛ diɲɛ kɔnɔ, k'o fana bɛ jate jatigɛwale fɛ. O kibaruya ninnu de fana bɛ dan sigi bi don kibaru la. An sera ka min salo ka fara ɲɔgɔn kan aw ye. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka ɲɛmadali ani aw ka tulomadali la. Ni Ala sɔnna a ma, Ala ka don wɛrɛ jira an na, an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan. An bɛna kibaruya kuraw lase aw ma. Ala ka su hɛrɛ caya.